aw ni yankuma filɛlibaga cɛna muso aw denmuso ani aw balimamuso mankan don Laliya Sisoko aw bisimila an k'a ɲɛfɔ kɛnɛ kan an k'a ɲɛfɔ ye jamukan ye min bɛ kuma société fɛw kan ayiwa bi an bɛna kuma an ka tungarankew de kan an bɛna kuma min kan an ka tungarankew ka ko la o ye trahison minnu bɛ kɛ o la u bɛ sɛgɛn minnu kɛ kɔkanna na ani fɛnɛ u b'u ka wari bila ka na di anw minnu ma yan nɔ an bɛ tila ka yuruguyurugu kɛ k'u ka wariw dun an t'u ka contribution kɛ donc bi an bɛna ale kuma o de kan a y'aw sɔgɔlen to Jani ML FM Jabarani sanfɛla la donc an balimamuso de b'an bolokɔrɔ n'o ye Ba-Oumou Kante ye Ba-Oumou i bisimila. Sa Laliya i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni. Bon ne tɔgɔ Ba-Oumou Kante ka bɔ Fana. D'accord. Alhamdulillah o de don. Problème t'a la. Voilà. Faamuyali sɔrɔla o la. Ba-Oumou n'i ye tungaranke fɔ e yɛrɛ ye e bɛ mun de faamu o la. Bon ni ko tungaranke o tɛ baasi ye. D'accord. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka labɛn jama bɛɛ lajɛlen fo ka filɛli jama bɛɛ lajɛlen fana fo mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ b'an na n'o fana tulo b'an na an b'u fo ka sɔli kɛ rasulu kan ciba di o ye ciba di ye bon alhamdulillah ni ko tungaranke mɔgɔ min y'an faso bila ka taa jamana wɛrɛ la ne hakili la a bɛ fɔ o de ma ko tungaranke voilà. E yɛrɛ bolo nafa jumɛn de b'u la u ka famille ka ko la nafa ba jumɛn de b'u la. Bon nafa tɛ se ka ban tungaranke kɔni n'a fɔra tungaranke kɔni nafa ba de bɛ tungaranke la. D'accord. Hala da i faso yɛrɛ bila fɔlɔ ka taa jamana wɛrɛ kan sɛgɛn jugu tɔɔrɔ jugu sunɔgɔbaliya ani dumunikɛbaliya o ko yɛrɛ nafa yɛrɛ dɔ ye fɔlɔ ka d'a kan i b'olu bɛɛ de ku ka tila ka i jɛ fɛn dɔ la k'o fɛn dɔ fana bila ka na faso kɔnɔ a ma nɔgɔ dɔɔni. Oui. Voilà. D'accord, problème t'aw la. Mais e yɛrɛ bolo u bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ka taa kɔ kan kun jumɛn de la. Bon kun caman b'a la kun camanba de b'a la. Ala kana kuma ba don an da. Mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ i faso kɔnɔ a bɛ guwa i dala cogoya dɔ la fɛn caman b'a kɔnɔ dɔw bɛ a ka d'u yɛrɛ de ka bɔ ka taa tunga fɛ ɲɔgɔnna n'u taara ne yɛrɛ fana ka taa dɔw bɛ kumakan yɛrɛ fana bɛ dɔw fana lataga donc an t'a dɔn bɛɛ n'i taabolo di an ma anw ni an filɛlibagaw ma arnaque minnu kɛra tungarankew la sisan nɔ k'u to tunga la n'a sɔrɔ i bɛ exemple dɔn i bɛ se ka min fɔ an ɲɛna. Bon a ka ca ne yɛrɛ bɛ se ka caman fɔ a ka ca o dɔ ye n'a fɔra sisan e k'i faso bila ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ bon o jamana kɔnɔ kasolajugu doniw b'a la u bɛ tila ka ni siyɔrɔ tɛ mɔgɔ min bolo e bɛ ka si kɛnɛma sisan mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu bɛ se ka bi ka fɛn camanw b'a kɔnɔ tunga yɛrɛ de ma nɔgɔ n'a fɔra ko tunga yɛrɛ de a ma nɔgɔ fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ voilà. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la mais sisan nɔ e bɛ se ka est-ce que comme n y'a fɔ cogo min na i bɛ se ka exemple di an ma n'a sɔrɔla sisan nɔ aw ka sigida la ou bien i dɔnbaga yɛrɛ kunda n'o bɛ kɔ kan ni a tigi ye a ka confiance da a ka famille kan ou bien a ka entourage kan ka wariw bila ka na k'a fɔ a ye nin jɔn ye ou bien a ye n denw ka siniɲɛsigi dilan nin ye ou bien a ye n denw ka école sara nin ye ni a tigi bɔra a tigilamɔgɔ jigi kɔrɔ est-ce que i bɛ exemple dɔn o la wa. O ka ca. Ok. O dɔ ye n'i taara tunga fɛ e ka siyɔrɔ jugu muɲu e ka kɔngɔ jugu muɲu o dɔ kɛra k'o bɛɛ kɛ ka tila ka wari bila ka na karisa ne bɛ fɛ aw ka siniɲɛsigi dɔ dilan n ye sani ne ka se faso kɔnɔ u b'a fɔ problème fosi t'a la k'a ka wari bɛɛ lajɛlen minɛ ko n ye so yɛrɛ san ka so yɛrɛ jɔ yɛrɛ ka taa so ɲumanw yɛrɛ foto ta k'a ci ko n ye mobili san n y'a kɛ taxi ye a bɛɛ b'a la quoi donc don min na a b'a labɛn k'a bɛ na non ko bon e ko i ye so minnu san a bɛ cogo di o taara sɔrɔ waliso de don taara mobili tiɲɛni ta k'o jira a la ko karisa ne kun ye mobili min ko f'i ye a tiɲɛna a bɛ tan a bɛ tan mais non ne kun ye e ɲininka depuis kuma jan
e ko ne ma ko mobile bi bara la bi e tara mobile tiene yira ne na o do ina fo jime o ka gelen kosebe bon balmaya la bi mo tigɛ ɲɔgɔn na sigi la a bɛ mɔgɔw tigɛ ɲɔgɔn na bon o caman kɛra ne yɛrɛ ɲɛna voilà bɛ se ka exemple wɛrɛ di min n'o fana tɛ kelen ya bon o caman ye i n'a fɔ sisan ne filɛ nin ye an ka ta ne yɛrɛ fɛ ne bɛ tunga fɛ sisan n'a fɔra ne jigi dalen don somɔgɔ minnu kan ne kɛlen don k'an ka maramafɛn caman bila u bolo kɔrɔ donc ne de bɛ tunga fɛ u bɛ n wele a baw mo a bɛ tan nin bila kana an bɛna kɛ tan nin bila kana an bɛna kɛ tan n b'a bila ka na parce que ne ti yan donc a ka dilan ne b'o de kɔ ne bɛ se ka n yɛrɛ jɛ dumuni na k'a wari bila ka taa pour que olu ka se ka ne dɛmɛ parce que n'i y'a kɛra siniɲɛsigi ye ne b'a nafa sɔrɔ olu fana bɛ nafa dɔ sɔrɔ donc o ye ne ka hakilina ye mais a bɛ k'olu dɔw hakili la non e min bɛ tunga fɛ i bɛ ka wari ramase dɔrɔn de o dɔw yɛrɛ la hali n'i suma n'u ko san ko problème bɛ so n'i sumayara ka wari ci ou bien n'i suma n'i ko tiɲɛna wagati ka gɛlɛn ma u t'a faamu u b'a fɔ ko karisa changera karisa falenna karisa tun bɛ wari ci genre i ye ɲuman minnu kɛ u t'o ye dɛ fo juguman kelen min don min na n'i ko wagati ka gɛlɛn ma u b'o de ye o si tɛ problème ye ne ba ni ala y'a kɛ e bɛ wari minnu bila ka na kana da million ma dɛ i bɛ jamana min kɔnɔ o jamanatigi yɛlɛma i k'a kɛ wari ye k'a bila ka na d'u ma e ne ba ni gɛlɛya ye sɔrɔ don o don ke e sen cunna i faso jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen t'i poche kɔnɔ e sibɔrɔ bɛ min f'i ma ko sen kɔfɛ tonto n t'a dɔn n'i b'o dɔn ko o ka fisa ni e fana ye o y'a sɔrɔ e y'i yɛrɛ jɛ fɛn nafama min na hali kuma dɔ i siyɔrɔ ka gɛlɛ i bolo mais olu t'o dɔn i bɛ wari ramase i b'a fara ɲɔgɔn kan cogo cogo i b'a fara ɲɔgɔn kan ten k'a bila ka na mais don min na ne ni dɔrɔmɛ kelen ma sigi fo heure jumɛn k'o kalo wari fara ɲɔgɔn kan ni jamana mɔgɔ i faso mɔgɔw ko fɛn min i b'a bila ka na hali n'a kɛra miliyari de i b'a bila ka na ko parce que ne n bɔra yɔrɔ min na u kana fusaya ni ye ka faso kɔnɔ ka fɛn bɛɛ fusaya ni ye n'u m'a fɔ danga yɛrɛ b'i kɔ u b'a fɔ ko wɛrɛ b'i kɔ danga yɛrɛ fana ka fusa n'o ye quoi parce que ni danga wulila mɔgɔ kɔ a ka ca ala fɛ n'i nana sarakaw ni fɛn dɔw mana bɔ u b'i bila mais ni fɛn wɛrɛ wulili kɔ min ni danga tɛ kelen ye o ka jugu dɛ mais o b'a sɔrɔ e ye gɛlɛya min kɛ k'o bila ka na di olu ma olu t'o ye tuguni dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bɛ u mɔgɔ den 6 den 8 den 7 genre den tan yɛrɛ bɛ se ka si so kurunin kelen kɔnɔ pour que a ka wari bɛɛ kana taga loyer la a ka se ka wari caman bila ka na di somɔgɔw ma mais an minnu bɛ Mali la yan nɔ an t'olu si ye u bɛ sɛgɛn minnu kɛ u bɛ ɲani minnu kɛ an t'olu ye mais sisan est ce que e bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna sisan an ka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu tagara kɔ kan très souvent genre ni an minnu bɛ yan nɔ n'an ɲɛ b'a la k'u bɛ ka ɲɛ sɔrɔ k'u bɛ ka se ka ko dɔ k'u yɛrɛ ye très souvent caman b'a essayer k'u lanɔgɔ u b'a essayer ka don u ka kow la je pense que i ka faamuyali sɔrɔ a la dɔɔni voilà u b'a essayer k'u ɲɛɲini dɔw b'a essayer k'u baara fo k'u ka kow bɛɛ tiɲɛ à la fin fa yɛrɛ bɛ don dɔw la tunga la yen nɔ dɔw tɛ se ka segin ka na parce que ko problème bɛ tila ka u minɛ i bɛ se ka mun de fɔ o la mun de n'a fɔra k'an bɛ duba kɔnɔ dubalamɔgɔw ka hakɛ to ne den ka taa tunga fɛ o ka fɛn sɔrɔ bon e laliya e den ma se ka taa tunga fɛ fɔlɔ o bɛ yan nɔ o tɛ ka fɛn k'a yɛrɛ a bɛ kɛ dɔw hakili la i n'a fɔ ne min ka den taara tunga fɛ non fɛn bɛɛ de bɛ n bolo yen nɔ e min ta ma se ka taa sani i k'a ɲini ka gɛrɛ a la n'i ma kɛ mɔgɔ ŋaniya ɲumantigi ye i b'a fɔ non ale bɛ ka nin hɛrɛ minnu kɛ a tant que ne den fana ma se ka taa a fana ka na pour que an bɛɛ k'an sigi dɔw ŋaniya ye o ye donc juguya ta yɔrɔ ka ca kojugu a dɔw bɛ se ka kɛ sigiɲɔgɔn kunda yɛrɛ karisa ba furula ne ɲɛna o ba furula o den kɛra mɔgɔ ye anw minnu bɛ yan anw yɛrɛ ma se ka kɛ mɔgɔ kuma tɛ anw fana denw ma mais o den ka se ka taa ɲɛ o tɛ kɛ n b'a sigi so kɔnɔ a ka kɛnɛmana ɲininkali kɛ o ye juguya nasira caman ye donc i bɛ tungaranke caman ye a dɔ ye a taara tunga yɛrɛ fɛ i bɛ taa tunga fɛ donc kana muso dɔ de ɲini ka di ɲɔgɔn ma balimamuso b'i di ka di nin mɔ ala nana kɛ a nana fɔ k'ale tɛ nin balimamuso in fɛ koyi ale bɛ nin de fɛ de b'a tatɔ ale y'a kan di nin de ma a nana kɛ wagatini kunkurunna dɔrɔn kana fɔ komi e ko e t'an den fɛ i b'i to tunga fɛ de sa ka sokɔnɔmɔgɔw ɲininkali kɛ wa a dun kɛra o de ye fana dɛ kana kɛ yɛrɛ ni dugu jɛra n'a ka taa baarayɔrɔ yɛrɛ la alhamdulilayi don ale bɛ taa baarayɔrɔ la tɔw bɛ taa n yɛrɛ fana bɛ taa tɔw bɛ segin ne yɛrɛ fana bɛ segin
san joli bi n'a fɔra k'i ka taa tunga fɛ i bɛ fɛ ka wagatinin kɛ ka boli ka na ka taga mais n'a fɔra san joli i fa bɛ fatu i tɛ se ka na e ba bɛ fatu e tɛ se ka na a bɛɛ juguya taamaserew dɔ ye ka taga donc juguya in kɔni ka se ka dabila tungarankew bolo k'a dɔn k'a fɔ ko tungarankew bɛ sɛgɛn min na n'u b'a dɔn tunga man ɲi depuis i bɛ ka minɛn ta don min na ka bɔ i faso kɔnɔ o ye tunga gɛlɛya daminɛnen ye siyɔrɔ b'a la kɔngɔ b'a la minɔgɔ jugu b'a la hali bɛn ni patron dɔ ye tellement k'u bɛ juguya k'i la mais i b'a bɛɛ muɲu pour que e ka se ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa so bon n'a fɔra o sokɔnɔmɔgɔw fana bɛ tila ka taa kɛ juguya kisɛ bilen e kɔ tiɲɛni n'u m'a jateminɛ a ma nɔgɔ dɔɔni dɛ faamuyali sɔrɔla o la mais an minnu bɛ to yan nɔ ni an bɛ ban fɛn bɛɛ ma k'an bolo fila ta k'a da an sen kan ko an ka mɔgɔw bɛ tunga la k'an ka mɔgɔw bɛ kɔfɛ e bɛ se ka mun de fɔ anw ye alhamdulillah i bɛ se k'i da kɛ n'i y'i da n'a sumalen nana d'i ma i b'a dun o tɛ baasi ye o parce que masa Rahamani yɛrɛ ma bɛɛ da baara in yɛrɛ kama koyi baara ka di e laliya ye a man di ne ne kɔrɔmuso de ye e ou bien ne ba ye e ne dun b'a dɔn ni n taara n jɔ e ma ne ba nin di yan i b'a di ne ma a kɔni t'i laban n'i y'i yɛrɛ dege a la n'i y'i yɛrɛ dege o la ni e tɛ yen don min na ou bien ne fana dɛsɛra don min na o don fana mana kɛ min ye e fana n'o lakalo donc banyɛrɛ ye kɔni ale niyɔrɔ tɛ diɲɛ na wa niyɔrɔ tɛ lahara parce que fini ɲuman bɛ i tɛna se k'a don ne ɲɔgɔnnaw bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye fo kisɛ i tɛ se ka bɔ n'a ye i tɛ se ka bɔ n'a ye n'a fɔra ko ne y'an pari bazɛn riche la e tɛ baara la e tɛ foyi la k'i da ka sunɔgɔ ko n ba sani i ba ka wari bila ka na ka bɔ tunga fɛ a b'a sɔrɔ ne kɔni ye n pari fɔlɔ o ye tiɲɛ o wulibali ye faamuyali sɔrɔla o la mais e bɛ se ka mun de fɔ sisan nɔ minnu bɛ tunga la ni u bɛ muso furu yan nɔ u bɛ den kelen sɔrɔ u bɛ segin ka taga u bɛ tila ka taga kɛ yen ka di so ye u tɛ segin kuma dɔ bon m'a fɔ papier tɛ minnu bolo dɛ mais papier bɛ dɔw bolo moyen bɛ u ye ka segin mais u bɛ taga to yen nɔ ka mɛn san 5 san 6 san 7 muso bɛ maɲumatɔ ko la yan nɔ muso b'a kun muso b'a muɲu e bɛ se ka mun de fɔ aw cɛw ye alhamdulillah nin yɔrɔnin nin ka gɛlɛn dɔɔni ka d'a kan cɛ ka muso furu o de kosɔn tungafɛ muso yɛrɛ kɔni i sɛgɛnnen n'a fɔra sisan e ka na Mali la ou bien e ka n'i faso kɔnɔ e nana muso furu ka taa san 1 san 2 san 3 san 4 e ma segin muso ma taa hakɛ yɛrɛ min b'o la fɔlɔ e yɛrɛ k'o jateminɛ fɔlɔ bari e yɛrɛ k'o jateminɛ ɲɔgɔn dan de hali n'o ma fɔ mɔgɔ ɲɛna a yɛrɛ hakili tɛ adamaden min na ni nin ma f'i ɲɛna i b'a dɔn k'a fɔ ko nafa tɛ a la san 1 san 2 san 3 e tɛ na muso tɛ taa o ye jurumina ko ba yɛrɛ de ye n'an bɔra kunfin yɛrɛ ka sira fɛ an ka taa ala sariyaw ka sira kɛ mɔgɔw b'a dɔn sariyatigiw b'a dɔn ko fɛn min kan ka fɔ o yɔrɔ in na donc o bɛ to sariyatigiw ka bolo kan mais o kɔni tɔɲɔ belebeleba kɔni b'a la tungarankew fana ka k'o faamu ni muso fana bɛnnen don a kan karisa voilà karisa n'i taara kana da san 10 ma dɛ kana na bilen yɛrɛ ne bɛ n sigi k'i kɔnɔ o ye hɔrɔnkan de ye e fana n'i sigi k'o hɔrɔnkan de kɔnɔ sa fo ka taa fɔ ko min fana kɛra alhamdulillah u kɔni k'a dabila dɔrɔn tungarankew bɛ sɛgɛn na cogo min na n'i ye muso fana furu ka taa ka muso fana to muso fana b'o ɲani kelen de k'i kɔfɛ dɛ surtout anw muso denmisɛnninw an ka kow ka ca mais sisan o muso ko kuma in yɛrɛ la tungarankew fana sɛgɛnnen don dɛ u bɛ soli ka wuli u bɛ maɲumatɔ ko bɛɛ kɛ tunga la ka fɛn sugu bɛɛ de kun ko musow bɛ yan k'u denninw bɛ yen k'u balimaw bɛ yen mais n'a fɔra k'a jigi bɛ musonin kelen min fana kan o fana ka taa kɛ ko sugu dɔw ye a bɛ tilen ka yala a tɛ sigi so yɛrɛ genre jogo jugu sugu bɛɛ b'a tigilamɔgɔ la o fana i bɛ se ka mun fɔ musolakaw ye o kuma ka ca dɛ e ka cɛ ka maɲumatɔ ko bɛɛ kɛ k'a jigi da e min kan e fana ni e ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔ ɲɛnama ko fana de ye ko lulu ye i ye dɔ fɔ cɛw ye i bɛ se ka mun de fɔ yɔrɔ fana la o fana na sa ko musow ma n'olu fana jogo y'olu ye u k'o jogo kolon in fana dabila n'i y'a dɔn
e muso la ka e de b'a dɔn k'i tɛ se k'i sigi k'i cɛ kɔnɔ e ala taa se ka mɔgɔkɔrɔbaw ma aw de ye ne di karisa ma karisa taara ka ne to tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'an sigi k'a kɔnɔ tugun o fana tɛ taa f'aw ka sigi ka kuma de fɛn bɛɛ sigi ka kuma de donc o bi cɛ wele i muso kɔni ko k'a tɛ se ka sigi k'i kɔnɔ ka nin wagati in kɛ bilen bon adamaden jogo jugu yɛrɛ fana de bɛ yen fana mɔgɔninfin jogo jugu yɛrɛ de bɛ yen o tɛ tungaranke ye dɛ hali n'a sɔrɔ cɛ n'a muso bɛ ɲɔgɔn kan ni ala ye muso in da jogo juguya kama a b'o kɛ k'a sɔrɔ muso bɛ so kɔnɔ combien de fois o taara cɛ de taara ka muso to o fana ka ca dɔɔni dɛ kalo kelen kalo fila kalo saba donc ka jogo juguya ta k'i bi i yɛrɛ sɛgɛrɛ o ye tɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ dɔrɔn ye fɔlɔ parce que mɔgɔ bɛ karisa a cɛ ti yan mais an filɛ k'a ye nin manamana ko in na kojugu filɛ nin i da ye k'a kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn de n'i y'a kɛ dɔrɔn o y'a bannen masa Rahamani de bɛ dibilan yɛrɛ de tigɛ ka bɔ i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc ka n'i dogo dan ye don dingɛ jukɔrɔ ka taa ko in kɛ sa donc muso minnu fana jogo o jogo jugu n'o jogo tolilen ye olu fana bɛ se k'o dabila k'u cɛw kɔnɔ n'o yɛrɛ ko tɛ se k'u cɛ kɔnɔ k'a fɔ ka furu yɛrɛ dabila i ka se ka furu o cɛ la k'a ma cogo min na sɔnni ka don a la i b'a dɔn i cɛ ye tungana mɔgɔ de i bɛ se k'a fɔ tiɲɛ na ne tɛ se k'a kɛ tiɲɛ na ne tɛ se k'a kun i bɛ se k'o fɔ mais ni i donna la kan kɔni i man kan tɛ ka ko sugu dɔw kɛ kuma ka ca dɛ a kuma ka ca a kuma ka ca i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen fana i t'a dɔn fana i b'a sisan cɛw fana de n'i y'a dɔn ko cɛ muso min cɛ ti yan e cɛ bi yan u tɛ malo e ma o kuma tɛ e cɛ ti yan i sara i sara donc u bɛ cogoya bɛɛ lajɛlen de kɛ e cɛ taara a bɛ taa e nin kɛ sa voilà donc cɛ kelen ka na e k'a fɔ ko ayi filanan ka na i k'a fɔ ko ayi a mana kɛ cogo o cogo a filɛ dɛ hali n'i yɛrɛ mara cogo cogo k'i bila so de kɔnɔ ka beli datugu da la ka tɔli datugu da la ka da yɛrɛ bloqué ni ala ko fɛn min fana bɛ kɛ o bɛ kɛ mais cɛw de fana kana taa kojugu ka mɛn ka musow fana de to mɛnɛ o yɛrɛ de man kan di n'i y'a dɔn k'i ye tungaranke ye i bɛ fɛ ka muso furu kɛ fɛɛrɛ tigɛ muso in bɛ se ka t'i nɔfɛ cogo min na sa n'i fana taara kalo saba kalo naani san kelen mana dafa boli sa i ka nin musonin lajɛ i ka sɔrɔ ka taa o b'ale fana hakili sigi o bɛ e fana hakili sigi bon muso b'e kɔ yan e bɛ yen fɛ i bɛ sɛgɛn sugu bɛɛ la pour que ka muso in kɔni bɔ nɔgɔ la muso denmisɛnnin fana a ko ma nɔgɔ ni hakilina ɲuman mɔgɔ t'a kɔrɔ ka hakilina ɲuman d'a ma a terimusonin minnu bɛ yen olu tɛ hakilina ɲuman d'a ma i b'a sɔrɔ dɔw ma furu o de kosɔn muso furulen kɔni i ma ɲi terimuso kɛ furubali ye tugun u b'o fɔ mun na ka d'a kan e ma furu ne furulen don ne bɛ n cɛ ka so kɔnɔ a tɛ sɔn bɔli ma parili sugu dɔ bɛ a tɛ sɔn a ma ko sugu dɔ bɛ a tɛ sɔn ne k'a kɛ ne dun terimuso ye e furulen tɛ parili kɛ sugu ninnu dɔw bɛ olu ka di e ye an kun npogotigiya la wagati min na halisa o negeninw bɛ ne na ne cɛ dun tɛ sɔn a ma bon ne b'a fɔ ko fo n b'a kɛ e fɛ diyagoya bon n'a ma ne cɛ kɔni cɛ ka ban kɔni o y'an ka taa de n'o y'an ka taa ye hali ni jogo jugu tɛ e la bilen sa i terimuso furubali kɔni e bɛ tugula o nɔfɛ ne m'a fɔ k'aw bɛɛ jogo jugutigi ye dɛ mais a ka ca ala fɛ u b'aw bɛɛ gosi bere kelen na n'a ɲɔgɔnnaw de don mais sisan nɔ tungaranke minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ wari bila ka na di mɔgɔ dɔw ma bon pas forcément u ka famille mais ka fɛn dɔ bila ka na di mɔgɔ dɔw ma k'a fɔ du terrain san ye so jɔn ye ni o tigilamɔgɔ bɛ tila ka na o wari ninnu ta k'a bɛɛ yuruguyurugu ka wari ninnu bɛɛ dun genre e bɛ se ka mun de fɔ o la est-ce que i bɛ exemple yɛrɛ dɔn o la fɔlɔ wa i bɛ cas dɔ dɔn o la fɔlɔ wa bon n tɛ cas dɔn o la d'accord mais comme u bɛ tilen k'a fɔ an fana b'a mɛn u da o dɔw fana kɛra mais ka tungaranke ka wari yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka da ka terrain yɛrɛ yira la koyi ka taa terrain filmer ka sopasima bɛɛ filmer ka taga n'a ye k'a bɛɛ filmer k'a yira chef yanni i ka yɔrɔ ye non ni nin jɔra kɔni a bɛ ka taa sopasima kɛra e yɛrɛ wari min bila ka na an y'a kɛ tan tɔ o tɛ kɛ yɔrɔ jan koyi koyi i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ dalen bɛ mɔgɔ min na dɛ i dan bɛ mɔgɔ min na tigi tigi nin tɛ se ka ne janfa fo saya o de bɛ nin kɛ e la n'a sɔrɔ fa don a bɛ muso kura furu n'i ka wari ye para
foyi tɛ bɔ a la Oui. wa a b'a f'i ye fana k'a ye so jɔ dɛ Awɔ. a ye so fana jɔ fana dɛ parce que a ye muso furu ka bila i ɲɛ O de jigilan n'i nana sigi dɔgɔnin kura bɛ yen o ye du jɔlen de ye donc n'i y'a di i terikɛ fana ma o tɛ ko wɛrɛ k'a la koyi o b'a yɛrɛ halala du de jɔ wallahi k'a fɔ i ɲɛna ko ale kɛlen don ka den kole dilan e ta a n'ale ta i ta t'a la dɛ i ye wari min bila ka na a bɛɛ ye o de ta ye ni pari don min na i hakilina tigɛlen ne terikɛ ya a ye nin kɛ koyi wallahi kaban denmisɛnninama ni n taara kɔni ne bɛ taa don n ka so bannen nin kɔnɔ a bɛ taa yɛrɛ ta de jɔlen yiri la mais e ta ko o kɛra tan an taara faamaso la tan an y'a kɛ tan o kɔni o fɛnna tan t'o dafiri la jigilatigɛ n ko fa bɛ don dɔw la a ma nɔgɔn dɛ an tilara so yɔrɔ ma nin ye jigilatigɛ dan ye nin ye jigilatigɛ dan ye kosɛbɛ ko ka investissement kɛ u ye ka telimani dɔw san ka taxi dɔw san ka essayer ka jakoni dɔw dayɛlɛ ou bien ka butigi dɔw dayɛlɛ u bɛ fɛnw bila ka na yɛrɛ k'a bila butigi la dɔw b'a bɛɛ dun dɔw bɛ taga don musow la dɔw yɛrɛ ta ala taga yɔrɔ tɛ dɔn wa ala kuma ka duma fɛnɛ tɛ fɔ n'i nana fɛnɛ n'i ko k'i bɛ kuma famille b'a fɔ i balima de don i dɔ de don hali kuma yɔrɔ ɲuman tɛ se ka sɔrɔ i la ne da tɛmɛn'o yɔrɔ kan an tɛmɛn'o yɔrɔ kan mun na ne k'i ma dɔ yɛrɛ bɛ yen ka wari bila ka na ko semafɛn 4 o tɛ mobili ye a bila ɲɛ i k'a san i k'a bila ɲɛ k'a bila marché la mɔgɔw bɛ kurusi min k'a la o wari a mara ɲɛ n'i nana n b'a kɛ cogo min na n b'a kɛ ten o tigilamɔgɔ ka taxi yɛrɛ san k'a ɲa k'a bila k'a bɛ ka taa a hakilila tigɛlen a yɛrɛ sigi o sigi a kɛra tan karisa kɔni ne ye mobili sɔngɔ d'a ma a ye mobili san a ko don o don k'a bɛ baara la ni kɔni sera kɔni don min na a sera a ma ko wɛrɛ kɛ ko ye tellement que a hakili yɛrɛ b'a kan ko bolimafɛn in b'ale bolo ko ale ka taa kunbɛn o bolimafɛn in de la fɔlɔ u ko bolimafɛn tiɲɛnen don ko ka tiɲɛ fana k'u taara kɔrɔlen dɔ de yira a la min yɛrɛ tiɲɛnen bɛ ɲini debi ni o tigi yɛrɛ ma wolo fɔlɔ donc u kɛra baara ye dɛ jigilatigɛ yɛrɛ bolo a yɛrɛ ko k'a tɛ taa ale tunga fɛ tugun mais mɔgɔw sɔrɔla minnu bɛ se ka hakilina ɲumanw d'a ma o bɛɛ ye tunga yɛrɛ gɛlɛya yɛrɛ ye fɔlɔ e bɛ se ka i faso bila cogo di ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka faso kɔnɔ kɔngɔ jugu ni minɔgɔ jugu ka tila k'o wari bila ka na ko ka nin kɛ o tɛ kɛ munna de munna a tɛ kɛ n'i y'a dɔn k'i tɛ se k'a kɛ a fɔ karisa ne tɛ se ka nin kɛ i ka wari to i kɔrɔ n'i ɲuman nana i kan ka kɛ min ye a ko ala a ye tungarankew dɛmɛ sa a ka hakilina ɲuman d'u ma parce que e bɛ tunga fɛ i yɛrɛ hakili bɛɛ bɛ so dɔrɔn de la dugu mana jɛ so su mana ko so kuma dɔ f'i bɛ sogo so la n'i sogora n'i wulila i bɛ sokɔnɔmɔgɔw wele kɔri baasi t'aw la mun bɛ so o b'a sɔrɔ foyi tɛ yen hakilina ɲuman dɔrɔn de b'olu la ye koyi e ka wari bila kana dɔrɔn olu k'a dun ni malo banna u b'i wele ni ɲɔ banna u b'i wele ni mɔgɔ banana u b'i wele hali n'u bɛ ka sɔgɔsɔgɔ u bɛ e wele e b'o bɛɛ bila ka na olu tɛ tila k'e kɔ dilan mun na u kɔ de tɛ dilan mun na kɔ in de tɛ dilan mun na de a ye tungarankew kɔ dilan sa a ye tungarankew kɔ dilan i bɛ taa ka balimakɛ yɔrɔ dɔw t'u bolo ka wari bila ka na e yɛrɛ taatɔ bɛ du terrain san dɛ n'i y'a san i talen tellement que u tɛ fɛ i ka taa ɲɛ u bɛ tila k'i wele ko ka du terrain feere e dalen don olu la de o i bɛ du terrain feere k'u bɛ taa don baganw misɛnninw ni kiritikarataw ni nin na ko k'a bila k'o ka fisa ni nin ye k'a sɔrɔ u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ taa ɲɛta ye mun ye a ɲɛta kɛra mun ye aw minnu bɛ yen aw tɛ ka se ka fɛn sɔrɔ minnu fana taara n'o bɛ k'a bila ka na o tɛ ka se ka fɛn dilan a yɛrɛ ye o tuma nafa ye jumɛn a bɛɛ de na tila ka na o coro maɲumantɔ ko la tuguni tiriki tɔɔrɔkɔ la nin taara o ye min bila ka na aw y'o dun a nana fana a mana fɛn sɔrɔ aw fana bolo yen nɔ nafa kɛra jumɛn ye sisan hali a kun kana ta ala a ma nɔgɔ dɔɔni dɛ an balimamuso dɔw bɛ yen nɔ olu fana bɛ bɔ yan nɔ u bɛ taa k'u den 1 den 2 u bɛ taga k'a t'u fasow la k'a bila parce que a b'u kunna olu ale dɔw de ye u ka mɔgɔw ye donc u bɛ se k'u occuper den ninnu na u bɛ se k'ale jigi tu donc a bɛ taa ka den ninnu kalifa olu la n'a tagara a bɛna dɔɔni min sɔrɔ a b'a bila ka na di denbaya genre famille ma u ka se ka u mago don ale den na ale denw na aussi ka denw ka scolarité ni fɛn ninnu ci ne yɛrɛ b'a cas dɔ dɔn a bɛ den ka scolarité ni fɛnw bɛɛ ci i b'a kalama ko à chaque fois n'a ko a bɛ kuma den ninnu fɛ u b'a fɔ a bɛ sunɔgɔ la a bɔra u tɛ sɔn ka den yɛrɛ passer quoi ja wari u bɛ wari dun de den ninnu yɛrɛ ka scolarité tɛ ka sara
fo den ninnu gɛnna ka bɔ école la i bɛ se ka mun de fɔ an ye o la a bɛɛ tɛ minnu b'an kɔ ye tunkarankew kɔ ye juguya in de ye wa ne kɔni hakili la a bɛɛ y'o de ye sa e taara k'i den to muso kɔni kɔdontɔ a den kelen na ubiyɛn den fila la ubiyɛn a den yɛrɛ la sa k'i bɛ taa tunga fɛ i bɛ taa ka den to mɔgɔ min bolo i b'a bila i kunna k'i danaya mɔgɔ dɔ de don a kɛra i balima ye sa a kɛra i terimuso ye sa a kɛra i sigiɲɔgɔn dɔ kɔni i jɛra i wolo den kɔni kɔ ka taa k'a to a bolo e b'a bila i kunna de ni ne tɛ yen nin bɛ se ka ne jigi fa n denko la o ka dɔ i n'a fɔ dɔ yɛrɛ dɔ fana bɛ tunga fɛ a taara k'a den to a taara den 3 de b'a bolo ni kalanta sera a bɛ wari bila ka na i b'a sɔrɔ den 3 in ka kalanta fɛn min bɛ don a la n'a da fɔra i ye e tɛ se ka da la mais don min na a yɛrɛ sina ka bali ka na cun ten ka na bɛn ni kalanta ye k'a sɔrɔ a ye kalanta fɛn bɛɛ bila ka na sɔrɔ hali saki ɲuman t'a den kɔ la samaraw la ɲuman dɛ n'o ye 200 ta ye dɛ o t'a den sen na o y'a sɔrɔ ale dun ye wari min bila ka na u ko nin bila ka na ko den ka nin kan ka kɛ nin bila ka na nin kan ka kɛ nin kan ka kɛ a y'a bɛɛ bila ka na ale yɛrɛ de y'i profiter dɔrɔn k'a ye congé dɔ sɔrɔ dɔrɔn ka bali ka na o kalanta la ka n'a sɔrɔ saki bɛ denmisɛnnin bɛɛ kɔ la so kɔnɔ fo k'a bɔ ale den na samara bɛ bɛɛ sen na fo k'a bɔ a den na den ko a ma mama n'i bɛ taa zen taa ni ne ye n'i taara ka ne to kɔni i tɛna ne sɔrɔ yan den ɲɛna tigɛlen don o nafa ye mun ye juguya de don wa ou bien san min yɛrɛ nanen don sisan ni mɔgɔninfinw tɛ ɲɔgɔn fɛ o de don wa ou bien mun de don n'i tɛ se ka mɔgɔ den waliden ko waliden tɛ se ka kɛ i n'a fɔ mɔgɔ den n'o ye tiɲɛ ye n'i tɛ se a fɔ dɔrɔn karisa taa n'i den ou bien n'a ye wari bila ka na n'a kɛra 1000 ye 5000 ta sa i k'o don den la 5000 dɔ in o ta kɛ i kɔni y'a don a la o ka kumaniya o den kelen in ma tuguni o kuma na ni mɔgɔ ni wari kun bɛ sa waritigibaw taara koyi ka sɛgɛn kɛ k'i ka wari ɲini ka fara ɲɔgɔn kan dɔɔni 2 2 3 3 fo ka n'a kɛ 1000 ye k'o bila ka na ko k'a kɛ tan a tɛ kɛ tan ayiwa sa a ma nɔgɔ dɔɔni mais ni genre tungarankew bɛ nin bɛɛ kalama mais e yɛrɛ hakili la mun de la hali bi u bɛ ka u ka danaya da u ka famille kan u ka danaya da u ka proches kan hali bi alors que u bɛ nin ko ninnu bɛɛ kalama ka ban mais u ka continuer u ka danaya da u kan u ka fɛnw bila ka na d'u ma ka e yɛrɛ hakili la mun de bɛ k'o kɛ danaya tɛ ban ne ba danaya tɛ ban i n'a fɔ mɔgɔninfin ɲuman tɛ ban cogo min na adamaden ɲumanw fana ma ban a bɛ e kɔnɔ ko fɔlɔ min kun bɛ kɛ tungarankew na ko bi k'o bɛ ka k'u la halisa wa o tɛ ka k'u la koyi u ɲɛw bɛ ka yɛlɛ dɔɔni fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ a kun fɔra ko fɛn dɔ bɛ yen k'o bɛ bɛn 5000 ma tungaranke bilama ala fɔlɔ minnu kun taara n'a kun fɔra 5000 u bɛ 20 bila ka na 5000 ka bolo da kisɛ ka ka papiyew n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen de dilan a ɲɛkisɛ b'a ye tuma min na a bɛ kɛ adamaden ɲuman ma ban diɲɛ kɔnɔ danaya mɔgɔw ma ban diɲɛ kɔnɔ donc fɔlɔ minnu kun bɛ ka kɛ bi o tɛ ka kɛ tungarankew la mais halisa kelen n'u bɛ ka kɛ mais tungarankew bɛ ka confiance da halisa u danaya mɔgɔ minnu kan halisa danaya mɔgɔw fana bɛ yen halisa minnu b'u kɔkɔrɔ wa u t'u kɔ bila fo saya olu ta de bɛ se ka taa tungaranke ta fɛ mais tungaranke ka dɔrɔmɛ 1 kun sɔgɔlen tɛ don olu kɔnɔ o hɔrɔn kamalenw bɛ yen o hɔrɔn musow bɛ yen hali sini sɔgɔma kura bɛ sa kura bɛ wolo dɔw de kɔsɔn halisa danaya in bɛ yen wa danaya in tɛ ban dɛ e ye danaya mɔgɔ ye ne ye danaya mɔgɔ ye ne bɛ se ka da i la ka ko dɔ kɛ sansan bon n'i fana ma ko kɛ mɔgɔ fɛ ni mɔgɔ ma jɛ i tɛ se ka mɔgɔ dɔn ni ne ma wari e bɛ se ka cogo di ko ne ye mɔgɔ ɲɛnama ye e tɛ se k'o dɔn n'aw ma jɛ a tɛ se ka ɲɔgɔn dɔn f'aw ka jɛ ka ko dɔw de kɛ ɲɔgɔn bolo karisa ye nin kɛnɛ na o b'a to n bɛ n farati la ou bien karisa ye nin kɛnɛ na o b'a to n bɛ da a la donc danaya o yɔrɔ ninnu de halisa u bɛ ka da mɔgɔ minnu na dɔw bɛ k'u ka danaya tiɲɛ mais halisa danaya mɔgɔw bɛ yen dɛ olu ma ban dɛ kelen-kelenninw bɛ diɲɛ kɔnɔ halisa o ye tiɲɛ e yɛrɛ hakili la ni arnaque ninnu bɛɛ u bɛ ka mun de tiɲɛ tungaranke ninnu ka vie la u bɛ ka mun de tiɲɛ u ka hakilina la u bɛ ka mun de tiɲɛ u ka faamuyali la parce que dɔw bɛ yen nɔ fa bɛ wuli la tellement que jigilamisɛnya bɛ bonya u ma fa bɛ wuli dɔw la dɔw tɛ se ka kɛ mɔgɔ ye tuguni i yɛrɛ ka kuma la dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u tɛ taga tuguni parce que wari bɛ ka ɲini mɔgɔ minnu kama n'olu fana ma kɛ mɔgɔ danaya mɔgɔ ye kuma ma ca dɛ i bɛ se ka o gɛlɛya yɛrɛ dɔ ye fɔlɔ
a bɛ tungaranke kɔ a segi kɔ fɔlɔ san joli baara kɛlen e k'o ta k'o bila ka na i faso kɔnɔ ko ka nin kɛ o ma kɛ o kɛ cogoya ye yarɔ e tɛmɛna san min kan est-ce que i bɛ se ka sigi o san in kan tuguni ka taa wari kura ɲini o ko la wa i tɛmɛna min kan i tɛmɛna de o an bɛ taalen ɲɛfɛ donc o bɛ lasegi o bɛ tungaranke lasegi kɔ de donc n'a ye tungaranke lasegi kɔ ka tila ka fa hakili mɔgɔw hakiliw ta yɔrɔ tɛ kelen ye dɔw hakili ta yɔrɔ ka girin ni dɔ ta ye ko fitini dɔrɔn a b'a traumatiser a bɛ sina ka a caw dɔɔni ten mais o ko 100 ba 1 bɛ kɛ dɔw la olu t'a dɔn ko fiɲɛ wulila olu b'o kɛ yɛlɛ ko ni ji min de ka tɛmɛ donc masa Rahamani ma mɔgɔninfinw kɛ kelen o yɔrɔ la quoi donc n'a ye lasegi kɔ i bɛ n'a fɔ tuguni de k'e bɛ wuli ka baara kura de kɛ sani i ka t'i bolo da kɔrɔlen wari kan o kɔni masa Rahamani de mana sɔn sa n'o tɛ cɛsiri t'o d'i ma foyi t'o d'i ma min tɛmɛna o tɛmɛna de o tɛ se ka kɛ i n'a fɔ sisan donc danaya in y'o danayabaliya in y'o segikɔ in y'o nin bɛɛ ye anw adamadenw an ka kɛ hɔrɔn ye dɔrɔn tungaranke y'a kɛ tan tungaranke ma wari bila ka na dɔw yɛrɛ bɛ yen yɛrɛ tungaranke yɛrɛ tɛ foyi bila ka na n ko mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ u b'a fɔ ka na wari di tungaranke ka musokɔrɔba walima a ka cɛkɔrɔba ko karisa ko ka nin d'i ma a danaya mɔgɔ k'a sɔrɔ hali tungaranke dɔw bɛ yen nɔ i ka kuma latigɛ tɛ tungaranke dɔw bɛ yen nɔ u tɛ foyi bila u bɛ taga dɔrɔn u bɛ ɲini u ka famille kɔ u tɛ diɲɛ foyi bila ka na bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen lafiya bɛ yen saya bɛ yen u ka sira foyi t'u ka denbaya la n'u kɔni tagara ka ban kɔni olu tagalen u t'u kɔfilɛ so la u ka sira tɛ mɔgɔ la foyi e bɛ se ka mun de fɔ olu fɛnɛ e bolo olu hakilina ye mun de ye olu b'u basé mun de kan k'u kɔ don u ka denbaya la bon olu kaw ka ca tungaranke dɔw bɛ yen n'a fɔra k'e taara tunga fɛ e ma se ka jatigila ɲuman yɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ la fɔlɔ i bɛ to palon de la mɔgɔninfinw ɲɛfɛ mɔgɔw ka magasin dalasiw dumuni tɔtaw kiritikarataw e yɛrɛ ma se ka sigiyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ la fɔlɔ kuma tɛ ka dɔ bila ka na so ne m'a fɔ n ko dɔw bɛ taa tunga fɛ ne ɲɛ bɛ ɲɔgɔnnaw taatɔla la tunga fɛ n yɛrɛ bɛ taa fo n ka dɔ sɔrɔ ka na o bɛ yen dɔw bɛ taa tunga fɛ kumalikɛlaw ka lamɛnnikɛlaw ka hakɛ to dɔw yɛrɛ de bi olu bila ka taa tunga fɛ a fiɲɛ siraw n'a kirikata kumaw ka ca n'e taara tunga fɛ o kan kan k'e palon ten k'e bila ka taa tunga fɛ e bɛ se ka mun de ɲa sokɔnɔ mɔgɔw ye dɛ n'o tɛ denkɛ o denkɛ ni i ka taa k'i ka dusu ta ka taa k'i fa ni ba to ɲani ni maɲumantɔ ko la e ka se tunga fɛ i ka sara fɔlɔ walahi a bɛ taa di somɔgɔw ma fɔlɔ mais e ka se ka ɲinɛ i somɔgɔw kɔ k'i ta kɛ kiritikarataw ni ka ɲinɛ i somɔgɔ kɔ o ka ɲɛɲini ka ɲa o ka ɲɛ n'o tɛ o tɛ gansan ye fiyewu den kɛ ni den musoma ka dusu ta ka bɔ yan fo ne ka taa tunga fɛ e ka se tunga fɛ ka wagatinin kɛ dɔrɔn hali n'a kɛra tan dɛ i bɛ tan in bila ka na i hakili bɛ jigin sokɔnɔ mɔgɔw de la fɔlɔ ka da kan i bɔra ka so to cogo min na e ye dusu ta cogo min na ka taa e b'o dɔn mais n'i taara sira dɔ fana kan n'i talentɔla ka taa de walima n'i yɛrɛ y'a dɔn ko min don sa o yɔrɔ in na kɔni mɔgɔ tɛ se ka fosi fo o yɔrɔ in na ne kɔni tɛ se ka fosi fo o yɔrɔ in na parce que o yɔrɔ ninnu ka ca kojugu voilà mais sisan nɔ tungaranke dɔw bɛ yen nɔ n'u tagara ala ka lajarabi bɛ bin u kan o ye problème sɔrɔ yen nɔ a caman bɛ segin ka sɔrɔ fɛn t'u bolo n'u seginna an da sera a kuma ma mais n bɛ fɛ an ka walawala dɔɔni filɛlibagaw ye n'u seginna ka na somɔgɔw bɛ u ɲɛtana k'u ye i da sera a yɔrɔ ma u ɲɛtana k'u ye u b'a fɔ ko danga b'u kɔ dɔw yɛrɛ f'u ka mɔgɔ b'u da tigɛ u la ni fa yɛrɛ tɛ ɲini ka na don a dɔw la n'u seginna i bɛ se ka mun de fɔ o ko la est-ce que u bɛ se u dan yɔrɔ min na depuis ma bɔ i faso da fɛ a b'a sɔrɔ gɛlɛya de bɛ i ka kɔrɔ gɛlɛya de bɛ jo in kɔnɔ ka kɔrɔ e taara tunga fɛ e ma fɛn sɔrɔ e seginna ka na e tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ bilen e bɔra ka gɛlɛya to aw ka so ka dusu ta k'e bɛ taa ala ma tunga ja e la e ka segin ka n'i somɔgɔw sɔrɔ olu ka tila ka e kɛ maa ɲɛnama ye tugun o tuma na ji bɛ boli ka yɛlɛ kulu kan o tɛ se ka kɛ o mais n'i bɔra ka so to duman na aw bɛnnen don bolo bɛ ɲɔgɔn bolo aw senw tɛ ɲɔgɔn bolo aw hakilina ye kelen ye aw dusukun ye kelen ye ko dɔw yɛrɛ b'a fɔ karisa ni fɛn tɛ sɔrɔ n'an ye bu dun
an bɛɛ bɛ jɛ k'a dun ni nana anw sɔrɔ ka bɔgɔ dun an bɛɛ bɛ jɛ ka bɔgɔ in de dun wa ni nana fana i b'a sɔrɔ i balimakɛ minnu bɛ walima balimamuso minnu bɛ u bɛ jɛ ka fini dɔw fara ɲɔgɔn kan ka taa di e ma dogo la k'a kɛ i n'a fɔ ko e n'olu nana i b'a sɔrɔ i ba bɛ sanu ta walima a ka fɛn ta ka taa feere ka taa di e ma n'i bɛ taa karisa fo i bɛ nin d'a ma n'i bɛ taa karisa fo i bɛ nin d'a ma bon n'e taara ka gɛlɛya ta aw ka du kɔnɔ e ma taa ka bɛn to aw ka du kɔnɔ aw senw de bɛ ɲɔgɔn bolo aw dusukun tɛ kelen ye aw hakilinaw tɛ kelen ye kana na dɛ to yen n'e nana e ta na kɛ kuma wɛrɛ ye e ba tɛ se k'a kun kɔrɔta e somɔgɔ si tɛ se k'a kun kɔrɔta tuguni yɔrɔ e yɛrɛ kɔni tɛ yɔrɔ tunkarakɛ yɛrɛ mana na fɔlɔ fo fini ɲuman ka k'i la cɛ karisalakaw ka karisa cɛ ani fɛn jiginna koyi n ko n taara sɔrɔ n ko han donc i nana tile 3 tile 4 dɔrɔn mobili dɔ labɔ fɔlɔ ou bien moto kura pɛlɛpɛlɛn dɔ san ka di i dɔgɔnin dɔ ma walima i kɔrɔmuso dɔ walima i ba ma cɛ wari falen depuis aéroport la kana wari di bɛɛ ni nana ni cɛkɔrɔba min nana fo walima muso min nana fo i bɛ 1000 d'o tigi ma denmisɛnnin min mana na i bɛ wari di a ye te sigi n'i ye 1000 di warimisɛn tɛ sigi aw o wagati a fo ka taa ko kalo banna sa aw ka so kɔni o bɛ denbaya dɛ o bɛ denbaya kosɛbɛ bon n'i nana k'e hinɛtɔya don k'e maɲumantɔgɔya don tile 1 i hinɛtɔya tile 2 i hinɛtɔya a bɛ taa se kalo 1 ma yɔrɔ dɔ o kuma ye tiɲɛ ye dɛ i b'a sɔrɔ e hinɛtɔya nana yɛrɛ de donc adamadenw yɛrɛ de ni bannen don ɲɔgɔn na mɔgɔninfinw tɛ ɲɔgɔn fɛ tugun hinɛ banna makari banna senw de bɛ ɲɔgɔn bolo bolo bilalen don dusukun tɛ kelen ye hakilinaw tɛ kelen ye masaramani de b'a dɔn ale kelen don ka nin kɛ kun min kɔsɔn donc tunkarankew u ka dɛmɛ k'u hinɛ minɛ k'u makari minɛ ka bɔ i faso kɔnɔ ka taa kɔngɔju i bɛ don tunga fɛ don fɔlɔ min na e b'a dɔn tunga gɛlɛya bɛ daminɛ kab'o don i bɛ si yɔrɔ jumɛn dɔw bɛ yen olu bɛ wuli ne bɛ taa n ka mɔgɔ de fɛ nin jamana in kɔnɔ olu alihamudulilayi mais dɔw bɛ olu bɛ wuli ten tɔw taara ne yɛrɛ fana bɛ taa siyɔrɔ kɔngɔ minɔgɔ ala i bɛ se ka kalo 1 kɛ i tɛ hɛrɛ y'i ɲɛna diɲɛ kɔnɔ ka tila k'o hɛrɛ dɔ sɔrɔ ka tila k'o bila ka na olu ka tila k'o minɛ k'o kɛ i b'a fɔ i ye bugurijɛ kɛ k'a funufunu ka taa fiɲɛ bɛ taa n'a ye danyɔrɔ t'o la tuguni masaramani u ka hinɛ tunkarankew la non tunkarankew sɛgɛnnen don kojugu bon dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ bɔ yan nɔ k'a fɔ ko u ka mɔgɔ bɛ yen nɔ n'u tagara u bɛ taga u k'u jatigila ye n'olu fana tagara u bɛ t'u ɲin siri ka da u kunna dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ hali u parents proches yɛrɛ u bɛ taga jigin o fɛ yen ni o muso m'o ɲin siri ka da kunna o yɛrɛ bɛ a ɲɛ tana k'a ye ou bien yɛrɛ tile don dɔ bɛ se dɔrɔn u bɛ gɛn u b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu sɛgɛnna moyen t'olu ye k'i héberger dɔw b'i gɛn k'i bila kɛnɛ ma i bɛ se ka mun de fɔ o tɛ baasi ye o tunga ka i taara bɛɛ de kan o n'a ma ye kɔni denkɛ ni muso ma ye dusu ta ka bɔ kɔni i taara bɛɛ de kan hali n'i taara i yɛrɛ woloba kɔrɔmuso de fɛ yen ou bien a dɔgɔmuso fɛ yen ou bien i fa kɔrɔkɛ de fɛ yen don dɔ la kɔni i b'a bila i kunna e man ka to ninnu kan i nana wari ɲini de la mali ni yɔrɔ caman tɛ kelen ye dɛ mali in de la nɔ jatigila de biyan n'an ka dumunikɛ biyan waliden bɛ minɛ k'a nani ka fini san ka d'a ma ka samara san ka d'a ma k'a la loger i ka sokɔnɔna na hali n'a kɛra an 100 fo n'a yɛrɛ ka manamana ko y'a labɔ n'o tɛ mɔgɔ si tɛ kalakara la yanni y'o mali ye mais n'i bɔra mali in kɔnɔ ka mali bila ka ban a bila i kunna sa ko nin y'a gɛlɛya de daminɛnen ye n'i taara i masa fɛn fɛn walima i taara i ka somɔgɔw jɔnjɔn fɛn fɛn fɛ n'u y'i lasigi don min na ko karisa an sɛgɛnna o kana digi i la koyi wuli i k'i jɔ i nakun y'a ye de i nakun de don i k'i bolo 2 kɔrɔta sisan n'a sɔrɔ i ka cɛsiri jala kun ye 10 ye taa 10 wɛrɛ ɲini k'a fara kan a fɔ ne nakun de don olu mun kɔni sɔnna k'e jatigila ta hali n'a kɛra tile 1 ye kana ɲinɛ o kɔ dɛ kana ɲinɛ o kɔ parce que tile 1 dama jamana kɔfɛ a ma nɔgɔ dɛ mali tɛ dɛ ɲɔ de bɛ folo yan k'a kɛ to ye a bɛ jɛ k'a dun mais jamana kɔfɛ n'i taara i bɛ taa sɔrɔ dumuni de bɛ kɛ assiette de kɔnɔ a y'i fa a m'i fa i b'a kan ten i bɛ ji min k'a tɔ dafa i b'a kan ten donc yan anw de bɛ tilela fana dun ka wulala fana dun ka tila ka sura fana dun dugu mana jɛ tuguni ka mɔniba min k'an kɔnɔ fa dun wa marakaw fɛ yɛrɛ 10 heures min bɛ b'a la 10 heures dama yɛrɛ wa sɔgɔmada fɛ n'a ye mɔni min
i b'a sɔrɔ sugaro b'a la nɔnɔ b'a la a b'a min k'aw fatu 10 heures bɛ taa se ka taa se 11 heures ma yɔrɔ min na sɛfan ni buru salati pomme de terre loko a b'a dun k'a fa fo ka tila k'aw ɲɛ cɔrɔ a tɔ la fo lagazara tilelafana tɛ dun ni tilelafana fana donna a bɛ taa tɛgɛ da fitiri ni sabaga yɔrɔ u bɛna ko kɔngɔ b'u la u bɛ dumuni kɛ o tɛ tunga fɛ dɛ mais ni mɔgɔ min sɔnna ka jɔ i jigiya kɔrɔ tile kelen dɔrɔn karisa singaso yanni sini cɛ ala fo i k'a barikada i k'i ba fo walahi k'o tigi barikada ni dugu jɛra n'a k'i ma ko karisa bɔ n ka so a fɔ alhamdulilahi rabil alamin ala ni ce o ye jatigila ɲumanba de ye la kana ɲinɛ o tigilamɔgɔ kɔ dɛ ɔ minnu t'o sɔrɔ dun dɔw bɛ yen olu bɛ se dɔrɔn ala u b'u kɔ munumunu k'u ɲɛ munumunu u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ u bɛ si kɛnɛmana de la u bɛ se ka tile joli kɛ ni mɔgɔw y'u ka magasin datugu dɛ olu bɛ t'u da ye fɔlɔ de dugu mana jɛ u bɛ sɔrɔ ka baara kɛ minɛn ta ka to ka baara kɛ su mana ko magasin mana don u bɛ tila ka n'u da u da kelen la tuguni ɔ e y'i diya ye tile kelen sɔrɔ o la e t'a fɔ ko ala ni ce tunga in ma nɔgɔ koyi o ye tiɲɛ mais e bɛ se ka kuma jumɛn de fɔ pour que ka soutien don tungarankew la genre ka dusu don u kɔnɔ hali bi u ka se ka ko kɛ hali bi u yɛrɛ ye u ka se ka ko k'u somɔgɔw ye bon halisa tungarankew ma k'u k'u cɛsiri u ka dusu ta tɛ taa o kɔ mɔgɔ minnu bɛ k'u janfa u ka n'u kɔfilɛ olu la dɛ u su ka fisa n'olu ɲɛnama ye siɲɛ ba kelen kosɛbɛ kosɛbɛ e de taara k'a ɲini ka na di olu ma olu ka bɔ sunɔgɔ la k'a ta k'a nanama sumalennin dun walayi su ka fisa n'u ɲɛnama ye donc o kana mɔgɔ si décourager i bɛ cɛsiri min na n'i ma dɔ fara o kan kana fɛn bɔ o la i bɛ balimaladiya min na n'i ma dɔ fara a kan kana fɛn bɔ a la i bɛ faso kanu min na n'i ma fɛn fara a kan kana fɛn bɔ a la dɛ halisa dɔ fara a kan e de k'i cɛsiri cɛsiribaga mɔgɔ mɔgɔ courage b'i la diɲɛ na i bɛ nafa sɔrɔ walahara fana o fana kelen don dɛ parce que cɛsiri b'i la courage b'i la e bɛ ka seli k'a ɲɛma e bɛ sun k'a ɲɛma n'an sera masara mani fɛ ale de b'a dɔn min bɛ yen nɔ wa o bɛna fɔ diɲɛlatigɛ baara e bɛ baara o baara la i ye cɛsiri a la walahi dɔn na i bɛ nafa sɔrɔ a la halisa e ka continuer ɲuman in fɛ ba ye a ma kɛ fu ye halisa i bɛ sɛgɛn de walahi i tɛ ɲinɛ wa i tɛ lebu i tɛ lebu mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ k'i wayiba masara mani bɛ don i n'a ni ɲɔgɔn cɛ kelen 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 ka daga e ta de b'a kɔnɔ a ta t'e kɔnɔ dɛ i ka sɛgɛn n'i ka wɔsi o de bɛ ale kɔnɔ e y'o de bila ka na di ale ma k'a ka baara k'a la a y'a tiɲɛ a fɔ a ɲɛna o tɛ fosi ye kana dimi kana foyi a wagati na a bɛ dimi k'i la a kana digi la cɛsiri kɛ halisa courage ta halisa a banna dɛ ni ala ye nin kɛnɛya di mɔgɔninfin ma fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ fɛn min ka jugu o ye bana jugu di n'i ma ɲɛnɛ e tɛ se ka fosi k'i yɛrɛ jugu tɛ mɔgɔ la dɛ bana in dɔrɔn de ye mɔgɔninfin jugu donc tungarankew ma k'u ka dusu ta u ka courage ta mɔgɔw y'a tiɲɛ n ka cɛ e de bɛ k'a dilan koyi n'o y'a sɔrɔ e fana tun bɛ k'a tiɲɛ a tɛ fɔ k'a bɛ ka tiɲɛ o nka bɛ fɔ de ko an bɛ k'a tiɲɛ mais e y'a dilan ka bila ka na olu bɛ k'a tiɲɛ courage ta halisa a ta kana saliya dɛ a ta i k'a bila ka na n'u ye dɔ tiɲɛ a ka ca ala fɛ dɔ bɛ dilan ni tan tiɲɛ na walayi kɔnɔntɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ o bɛ ɲa donc an ka taa dɔrɔn u ka dusu ta dɛ u kana dabila problème foyi t'a la o faamuyara mais e bɛ se ka message jumɛn de di sisan nɔ an ka société yɛrɛ ma en général surtout mɔgɔ minnu bɛ arnaque kɛ tungarankew la i bɛ se ka mun de f'u ye u ka sabali u ka a essayer u ka tungarankew n'u t'u dɛmɛ u kana u lajigin quoi i bɛ se ka mun de fɔ ye o la e yɛrɛ tilala kuma bɛɛ la o n'u t'u dɛmɛ u kana n'u lajigin mɔgɔ min b'a ka sɛgɛn jugu la a b'a ka ɲani jugu la kɔlɔbɛ somɔgɔw kana to kɔngɔ la n'a fɔra ko nin banna dɔrɔn ne k'a bila ka na dɔw hakilina y'o dɔrɔn de bon e ma fu ma prépara ka tila ka taa o kɛ tuguni k'e tɛ fɛ o ka taa ɲɛ a ko bɛ yen sa dɛ o tɛ tungarankew yɛrɛ dɔrɔn ye hali maliba in kɔnɔ yan nɔ e bɛ k'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ dɔ bɛ yen dɔ i b'a dilan k'a bila dɔrɔn paraf o y'a sɔrɔ ale y'a tiɲɛ o bɛ k'an fɛ sa k'an bɛɛ b'an faso kɔnɔ n'i kɔni bɔra faso kɔnɔ ka faso bila ka taa ala ka tungaranke yɛrɛ de bɛ kisi ka bɔ mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma mɔgɔ jugu tɛ ban mɔgɔninfin senkɔrɔla la koyi mais mɔgɔ jugu ka se la o fana a kɛ tantɔ k'a bɔ tantɔ
a tungaranko an y'aw kalifa don masa Araman na masa min tɛ kalifa tiɲɛ wa n dalen don masa in na fana k'a b'aw ka kalifa minɛ fana inshallah kojugu foyi tɛ tungaranko kɔni sɔrɔ aw kana sɛgɛn aw kana ɲinɛ dusukolo ta dɔrɔn an jigi b'aw kan dɛ a ye dusu ta dɔrɔn an b'aw kɔ faamuyali sɔrɔla o la i bɛ se ka mun de fɔ an ye kuma kuncɛ kuma la bon an bɛ se ka fɛn min kɔni fɔ d'accord tungarankew halisa k'u k'u cɛsiri u ka dusu ta mɔgɔ jugu minnu b'u senkɔrɔ u kana olu lajɛ koyi u kana u lajɛ dɛ halisa u ka dusu ta u ka baara kɛ a banna dɛ dusu in dɔrɔn de b'i mɔgɔninfin munafa n'a fɔra i bɔra dusu la yan ka taa ka tila ka t'i da k'i ta kɛ sunɔgɔ ni kiriti karatɔw ye nafa t'o la dɛ mɛ halisa ala ka tungarankew dɛmɛ ala ka tungarankew dɛmɛ u bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya u ye n'u ka hɛrɛ b'a la u bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ ala k'u kisi ka bɔ u ma n'u ka tɔɔrɔ b'a la mɔgɔ o mɔgɔ b'u kɔ n'u t'u kɔ ala ka kulu walaw ba 17 don tungarankew n'u ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ tunga fɛ minɔgɔ jugu la kɔngɔ jugu siyɔrɔ jugu a jamana dɔw bɛ yen neige bi jigin yen mais u bɛ bɔ k'a bɛ 4 heures fo 6 heures olu tɛ jigin so neige b'u kan faama jugu b'u kan kɔngɔ jugu b'u kan k'o wari fara ɲɔgɔn kan k'o bila ka na di e dalen ni sunɔgɔbatɔ ma e fana k'o ɲama a ye sabali sa ne kɔni bɛ min fɔ minnu fana bi yan a ye kɛ